bi tɛmɛnen kɔfɛ semas Usal Mahamoud Diko coordinateur général Kaoji an t'a dɔn an ka ɲɛmɔgɔ ye. Donc ka kuma surunya ka bɔ a la pour que kuma kana ka na répéter hakilina mun kɔni nana ni sigi ye président minnu sigilen filɛ nin yan olu bɛɛ ka hakilina don an bɛɛ sɔrɔlen don a ma ne yɛrɛ sɔrɔla a ma donc o déclaration de bɛ kalan a bɛ hakɛto bɛ kuma na assalamu alaikum warahmatullahi. hakili la faamuyali sɔrɔla dɔ ma ka saga kuma na ka segin a kan k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu sigilen filɛ tabali in kan nin bɛɛ ye semasi perezanw de ye mɔgɔ minnu bɛ yan minnu tɛ semasi la perezan minnu bɛ yen n'u ma se ka yan sɔrɔ a caman kan bɛ yan mali semasi perezan bɛɛ ne saba tɛ a bɛɛ bɛ yan inshallah wa bɛɛ ko k'an bɛɛ bɛ kan kelen de fɔ déclaration min bɛ na kalan an bɛɛ b'o de fɔ an bɛ min ɲini fana semasi tɔnden bɛɛ fɛ bɛɛ ka tugu i ka mɔgɔw kɔ bari jamana di jɔ n'an ma bɛn n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an ma kɛ kelen ye o kɔfɛ n tɛna kuma janya an bɛna kuma di Madu Jara ma n'ale ye Kucala président ye ale bɛna kuma maa minnu bɔra région kɔnɔna na o maa ɲɛmaaw ka kuntigi don Madu Jara s'il vous plaît. Assalamu alaikum. Amazinzi ala tɔgɔ barikama kan diɲɛ hinɛ lɔkale tigi ani lahara kɛrɛnkɛrɛnlen tigi an bɛ kuma bi an bɛ régionnaux fo a biro minnu bɛ yan nɔ minnu ye yan nɔ sɔrɔ Kati b'o la Kalabankɔrɔ b'o la Buguni b'o la Kucala b'o la San b'o la Segu b'o la Tombouctou b'o la parce que an ye Tombouctou ka kumakan mɛn u ye u ka accord di an ma Kayi fana an y'o fana kɛ accord mɛn mais ale ye kumakan fila fɔ an ma se ka o faamu quoi donc a ye accord di k'a fɔ ale bɛ ko min bɛ senna bi ale b'a o kɔ quoi mais an tilala k'a kɛ kumakan wɛrɛ mɛn min to o ye an kamana gan dɔɔni quoi mais a ye min kɔni fɔ a ko a bɛ imamu kɛ hakilila de kɔ pour que k'a fɔ a ye an fɛn o fɛn bɛ yan bi an bɛɛ bɛ alimami kɛ hakilila de kɔ an de kanudenw kɛ hakilila kɔ c'est an tugula limamu kɔ k'a bonya k'a makara ani a kɛ hakili la faso jɔli la donc n'i ta ye faso jɔ ye an t'a fɛ mɔgɔ kɛ sababu ye k'a buruja quoi parce que burujali caman bɛ senna bi a kɛra kamanaganko ye an bolo hali k'an yɛrɛ dɔgɔya an sigiyɔrɔ la ni o ma bɛn an ma donc ni an ka coordinateur a fɔra de a ka place di dɔ ma pour que an bɛɛ ka jɛ ka taa kelen ye o ka kuma mɔgɔ tɔgɔ la mais gɛnni tɛ mais n'i y'a faamu cogo min na o y'o faamu cogoya ye quoi o bɔlen kɔ yen i bɛ taa sɔrɔ ko dɔw bɛ yen nɔ a bɛ kɛ mais sigi kuma kɔnɔna na o bɛ ɲɛ quoi depuis M5 RFA wagati franchement kuma dɔw fɔra a kɛra gɛlɛyaba ye anw ma moi précisément k'a fɔ ko M5 RFA est mort de sa belle mort a kɛra gɛlɛya ye ko in kɔnɔ gɛlɛya in daminɛna kabini ye nka mɔgɔ caman t'a faamu quoi bon an yɛrɛ jigi damɛ min kan a ko an k'a kana kuma nin kuma ninnu na mais caman hakili la ko kumakan in bɔra ale da an b'a fɔ a ye kumakan in ma bɔ limamu da kumakan in fɔra hali don min na gɛnni bɛ kɛ a dɔw y'a sɔrɔ a tɛ dugu la yɛrɛ a ko a kana kɛ mais fɛn in kɛra quoi baara in kɛra donc o fana ye gɛlɛya dɔ ye toujours an ni M5RP ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ ni Mali ladon ni faso ko don quoi o de kɔni ye ne hakilila ye n m'a fɔ tɔw dɛ mais ne hakilila kɔni ye o ye partout où je suis avec imam parce que ni semence ye imam kɔni tɛ n'a tɔ tora mɔgɔ kelen je crois que ne b'a la donc limamu kɔsɔn ni ne de kɛra a ye ne kɛ mandataire ye
tant que l'imam kuma wɛrɛ fɔ ne ɲɛna moi je reste donc hakili la fɛn o fɛn ka mɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ tabali la bi k'a daminɛ de Kayi jusqu'à Tɔnbukutu a bɛɛ hakili la o y'o ye quoi donc an bɛ foli se aw ma mais kumakan minnu bɛ yen ninnu bɛna o lase an ma Sise bɛna o kumakanw lase mais gɛnni tɛ foyi tɛ mais pour que bɛn ka se ka na quoi mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i kana maa bɛɛ lajɛlen kɛlɛ parce que M5 yɛrɛ pe kɛlɛli tiɲɛ tiɲɛ na a ma diya ne ye a ma bɛn ma donc o fana bɛ an ka ko ninnu dɔw kɔnɔ quoi ka fara tɔ kan komi olu de ye Bamakɔ ye olu de ye ko caman ɲɛdɔn an kɔni bɛ fɛn o fɛn min kɛ an fɛn o fɛn bɛ région kɔnɔ an bɛ bala k'a ye dɔrɔn de mais k'a fɔ ko fɛn bɛ fɔ an ye o la o tɛ mais hakili la président fɛn o fɛn bɛ yen o fana y'o ko kelen dɔrɔn de ye quoi donc n bɛ bɔ kuma na yan kuma kana na janya kojugu an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ quoi tout président bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n bɛ yafa ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ ni ye min fɔ n'a ma bɛn aw ka fili tɛ ne de ka fili don donc n bɛ yafa ɲini kɛ aw fɛ nin na hakɛto bɛ na sallallahu alaihi wa sallam. Merci Madou Diarra i ka intervention na o bɔlen kɔfɛ maa min bɛ na o tigi ti maa dogolen ye je pense que a ye combat caman kɛ yanni a ka na semasi la an ye combat dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ faransi dunko juguya minnu na Mali kɔnɔ walasa o bɛ se ka ban n'an ko a groupe ma ko yɛrɛwolo debout sur les remparts Khalid Salmon Sise ale o cɛ b'a dɔ ye donc semasi commune 6 fana président don an bɛna kuma d'a ma a ka déclaration kalan n'Ala sɔnna merci Khalid. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Avant de lire la déclaration, permettez-moi de demander à tout le monde d'observer une minute de silence pour nos dignes fils, les dignes fils du Mali qui sont tombés tout récemment sur le champ de l'honneur. Merci beaucoup. Donc, nous prions pour le repos éternel de leur âme. Merci bien. Déclaration conjointe des présidents de la CEMAS de l'imam Mahamoud Dicko. Après avoir constaté avec amertume les agissements incongrus du coordinateur général de la CEMAS, ses maladresses, ses négligences, ses désintérêts à ciel ouvert vis-à-vis de l'imam Mahamoud Dicko, nous, présidents, avons décidé à l'issue d'une rencontre que M. Issa Kaudjim ne parle plus au nom de la CEMAS. Les griefs que nous prévalons sont justifiés en raison de leur transcription dans la charte réglementaire de la CEMAS, notamment. Le préambule du statut règlement n'est plus adapté à l'orientation actuelle de la CEMAS sous l'égide du coordinateur général Issa Kaudjim. Aucune veille ni aucune réaction sur la dérive et la dégradation des valeurs sociétales. Son parrainage d'une nouvelle plateforme et la promotion de celle-ci au détriment de la CEMAS de l'imam Mahamoud Dicko. Son incapacité et son irresponsabilité face aux démissions en cascade de certains membres des bureaux. Son manque de courtoisie vis-à-vis de ses camarades et sa prétention de s'ériger comme maître absolu de la structure. Sa poursuite de structuration anarchique des bureaux de la CEMAS. La personnalisation de la structure et l'accaparement de tous les privilèges au profit de lui-même et de son clan. L'unilatéralisme de sa part par rapport à certaines décisions et prises de position sans l'avis des présidents. Son indifférence avérée face au déclin inexorable de la CEMAS suite au débandement de milliers de militants voués corps et âme aux activités de celle-ci. Ces déclarations improvisées, incessantes, immatures, irrespectueuses, de nature à scandaliser, à désavouer et à discréditer la CEMAS et son parrain, Imam Mahamoud Dicko. Ces nouvelles alliances malencontreuses, incompréhensives et surtout revanchardes
une échappatoire pour atteindre ses objectifs. La liste n'est pas exhaustive. Donc, à la lumière de ces incriminations relevant des cas d'indiscipline prévus par l'article 14 du statut et règlement, nous, président, estimons qu'il y a péril en demeure et décidons unanimement, après l'avoir averti et blâmé et après avoir adressé un mémorandum au parrain Imam Mahamoud Diko, de ne plus le reconnaître comme coordinateur général de la CEMAS. En conséquence, nous nous joignons les voix pour appeler tous les membres du bureau exécutif, les membres des bureaux communaux, régionaux et tous les sympathisants à une assemblée générale au siège national de la CEMAS, 6 à Faso Kanou le vendredi 29 janvier 2021 à 14h30 précise. Je vous remercie. Bamako, le 25 janvier 2021. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Gladiateur. Merci beaucoup, Khalil Salmon Cissé. Bon, on va te ko nyati na ko komano me tulu fugo me mizabe ka bo yele do. Ni ko kibi ka jamana dla, itse ka jamana dla ni mi ka dudla. Aw masimasi ami barage nan dine nan da me nan ngani yari. Aw tse ka mali dla chogo shina soro ko gele abi aw yere ka semasi konnana. Donc ami fola yere ka semasi la gele am numbe yu ko lubuyi. Nolu bore wala am se ka jamana ni jojo kam na ami soro ka je kan daga nyoma ko ke. Khalil Salmon Cissé, merci. Allez, quoi faire? Amna kuma di Kassim Traoré ma, allez kati président. Donc allez na kuma uno katma allez na yere ma ka ke bamanangai. Merci. Salam alaikum. Ala k'an bɛn tile ma. Ne tɔgɔ ye Kassim Traoré. Voilà, ne tɔgɔ ko Kassim Traoré. Ne ye Kati Semasi bureau président ye. Khalil bɔra ka kuma min fɔ sisan nanzarakan na, ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka bamayɛlɛma an ka tolonkan na. Anw président ni ko anw président yɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la tabali falen don. Mali Semasi président minnu élu la de façon légale et légitime sur le nombre de présidents élus reconnus légalement, président Saba de Tia, président Saba. Et Saba mun tɛ yan kelen mun y'a kumakan di nka a tilara ka kuma wɛrɛ fɔ. Mais an n'a yɛrɛ ma kuma. Donc halisa an b'a bisigi k'a fɔ an bɛ kan mun kan a b'o kan. Tɔ fila wɛrɛ mun bɛ yen komi n'an bɛ kunnafoni di an b'a di an ka groupe de kan ka mɔgɔw ladɔnniya o ma jaabili kɛ donc an ma taa sɔrɔ an n'u ka segin ka kuma. Donc déclaration contenue ye mun ye a bɛ waati bɔ an ye jateminɛ de kɛ k'a fɔ an ka coordinateur général Monsieur Issa Kaoudim, an y'a ye k'a fɔ hakilina mun nana ni Semasi bangeli ye, hakilina mun nana ni a ye k'a fɔ anw ani anw ka base an y'an sen don Semasi ko la, a bɛ waati damadɔ bɔ k'a fɔ ale di o hakilina kan an ka faamuyali la. Ka d'a kan an ko ko an b'an sen don fasojɔ baara la, an b'an sen don fasojɔ baara la ni imam hakilina ye. An b'a ye sisan k'a fɔ ale ka bɔliw la ni a ɲininkana anw yɛrɛ ni an ka parrain cɛ la, n b'a préciser Semasi ni a ka parrain cɛ la, a kuma jaabili a ka gɛlɛn a ma. A ti fɛn fɔ an ɲɛna k'a fɔ mun bɛ an na faamuya. Réunion na an yɛrɛ ye a ɲininkali kɛ a la, an ma jaabi sɔrɔ. Donc o ye anw bila position na mun b'a yira an na k'a fɔ Semasi ko o ti a ma ba la, o ye anw yɛrɛ ka faamuyali ye. An n'an ka baziw an tilara ka jateminɛ wɛrɛ jumɛn kɛ an y'a ye k'a fɔ a bɛ k'i sen don tɔnkura kow la, tɔnkuraw sigira minnu yɛrɛ baara fanga ka bon a bolo ni Semasi baara ye. O waleya ninnu o bɛ ka kɛ sababu ye Semasi yɛrɛ a baara a bɛ ka sumaya dɔɔni dɔɔni fo mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ a kɔ. An ye mun wɛrɛ jateminɛ
an ka sigidaw la a bi to ka wuli a bɛ taa biro sigi yɔrɔ dɔw la a y'a kɛ commune 2 la a y'a kɛ commune 5 la a y'a kɛ commune 2 ni commune 5 la donc biro dun bɛ sigi sariya dɔw de kɔnɔ donc o kɔrɔ k'a fɔ sariya minnu bɛ yen k'a fɔ mun yɛrɛ bɛ an ka tɔn siraw latama ale ti ka olu jate a ti k'o ta ba la an tilara ka mɔgɔ wɛrɛ jate minɛ souvent i b'a ye k'a fɔ a bɛ bali ka bɔ a bɛ bali ka déclaration kɛ anw tɛ ɲininka fɛn tɛ fɔ an ɲɛna a la anw b'a mɛn i n'a fɔ tɔw b'a mɛn cogo min an ye mɔgɔ wɛrɛ jate minɛ an b'a ye k'a fɔ semasi kɔnɔ jɔyɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ semasi baara taabolo la ani jɔyɔrɔ wɛrɛw maa dɔw de bɛ ale yɛrɛ bolo a kɛrɛfɛmɔgɔ la ni o jɔyɔrɔ ye o bɛ ta k'o ɲɛsin olu la donc an ta de an bɛ a kɔnɔ an bɛ kɔ kunna mɛ an ta tɛ kɔ ye donc o bɛɛ kɔfɛ an tilara k'a jateminɛ k'a fɔ a ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn fɛ sisan maa minnu ni anw ka hakilina tɛ kelen ye maa minnu don o n'an taabolo tɛ kelen ye maa minnu don an ko k'an bɛ cɛba minnu nɔfɛ n'o ye imamu ye o maa kelenw de to k'olu ye u b'u sigi u bɛ dɔ fɔ o ma mɛ an bɛ tila ka ale ni olu ye ɲɔgɔn bolo donc o n'a waleya caman o ye anw bila ka miiri k'a fɔ an bɛ sira mun kan nin ye ka dankari semasi ko de la donc o la an ye an ka base an y'a bɛn n'a kan k'a fɔ ni bi bɔra a la an t'a jate an ka coordinateur ye tun semasi coordinateur an t'a jate k'a fɔ o ye Isa Kabudin ye tun donc o la an b'a ɲini an ka bureau national fɛ k'a ɲini an ka tɔndenw fɛ k'a ɲini sympathisants fɛ ni ala sɔnna juma nata le 29 janvier an ka ɲɔgɔn sɔrɔ semasi siège la an ka assemblée dɔ bolo dalen b'an bolo à partir de 14 heures donc ni ne bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i sen don kɔnɔkɔrɔ ka se donc président minnu n'u bolonɔ bila sɛbɛn na ne bɛna ka na o kalan aw ye commune 2 président Zoumana Touré o ye bolonɔ bila sɛbɛn na commune 4 président Aboubacar Kamara o ye bolonɔ bila sɛbɛn na commune 5 président Dawuda Magasa o ye bolonɔ bila sɛbɛn na commune 6 président Khalid Sarmoy Cissé o ye bolonɔ bila sɛbɛn na Kati président o ye bolonɔ bila sɛbɛn na o ye ne yɛrɛ Umar Bari o ye bolonɔ bila sɛbɛn na o ye Kalaban président ye Kalabankɔrɔ président Lassine Siama o ye Buguni président ye o ye bolonɔ bila sɛbɛn na Mamadou Dia o ye Kujala président ye o ye bolonɔ bila sɛbɛn na Nuhum Sempara ale ye san mandataire ye ale bolonɔ bila sɛbɛn na Segu président Suleiman A. Maïga o ye bolonɔ bila sɛbɛn na maintenant Kayi président comme n y'a fɔ cogo min ale tun ye kumakan di an ma mɛ an nana ye k'a fɔ ale bɛ taa kuma wɛrɛ b'a da mɛ hali bi n'a ka bi an n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sɛbɛntiya sinon a tun ye yamaruya di an ma k'an k'a signé a place la donc hakili la nin ye kuma bakuruba fɔlen a bɛ se ka kɛ ne ɲinɛna fɛn dɔ kɔ voilà Tɔnbukutu président o fɛn i kumakan di an ma donc o ye yamaruya di ko ka signéli kɛ a tɔgɔ la Tɔnbukutu ta ye mandataire de voilà donc ni naselu de tun b'an bolo ka kɛ aw ye bi ni fili yɛrɛ kuma la peut-être kuma bamayɛlɛma cogo don o na kɛ ne ka fili ye sinon o tɛ déclaration kɛbagaw nɔ ye hakɛto bɛ na sala ma bon yana na se dugawu ma hali bi an bɛ hakililajigi kɛ n'an bɔra yen sisan an bɛna tile imam fɛ yen donc ni presse minnu n'a ka d'u ye k'a suit an bɛ taa imam fɛ yen pour que ka imam rencontrer donc o kɔfɛ an bɛna kuma di maa laban ma n'o ye baba voilà Babɛr Kamara pour que ale bɛ se ka dugawu kɛ cogo Boubacar Kamara pardon Boubacar Kamara pour que ale bɛ se ka dugawu kɛ pour que an ka kɛnɛ wuli merci Boubacar Kamara.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على كان بسببا يعني دعوة كذا كمان بلا جرين فرانيون كأوبد دعوة كنا وكما جمع نو حكلي بلا على كتير صلى الله عليه وسلم أقول من رأى منكرا فليغير بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبالقلب وذلك ضعف الإيمان أقول نو بكولا نايكوي كومي موجا كاكابل نو بولي كنا مسولا كافو نو ني كنا مفوكسولا كاكو أو دسكون كنو نيني كو سبعين كانغا كي يعني موكا فرانيونا وكنا أكانغا دام نني بولو إنغا أيانتا دام نني دسكوني ولا مفرا من فوي إسا كوجيم أي كو تمانكي أنيا كونفولون دسكون دي لا وكوفي أنيا فاي أنكيلنا كيليكا في نوكو كو سغنو بو أولي مانيا وداتو أنيا كي بولو لا سيسا كون نورمالما نيو كوي ميما يا كانغا دام ني بولو لا أيانتا دام ني أبل لاباني لا ولا أولي كا فو موي وكا فاميا سركون كون على كام بسوابان ولا نيمي فلاني أن دونغو يسيماسي لا an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ale yɛrɛ ka kumakan don ka d'a kan cɛba 5 bɛ yen olu de ye jamana ni olu de ye manto nin dilan o cɛba 5 ka ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an sɔrɔ maaw cɛla o cɛba 5 ye kodɔnna 1 nafolotigi 2 fangatigi 2 olu de farala ɲɔgɔn kan jamana nin dilan kodɔnna ye alakira ye nafolotigi ye Abubakar ni Usmana ye fangatigi ye Ali ni Umar bin Khattab ye ni ay an donna semasi la an bɛ fɛ ka ye ni cɛba 5 de cɛ la ka ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an sɔrɔ o cɛ la n'a kɛra kodɔnna ye ala k'an sɔrɔ o cɛ la n'a kɛra nafolotigi ala k'an sɔrɔ o cɛ la n'a kɛra fangatigi ala k'an sɔrɔ o cɛ la ka d'a kan diinɛ maa tɛ se ka kɛ diinɛtigi ɲuman ye fewu f'i ka ye nin maa 5 cɛ la wa an donna ni hakilina dɔ de f'an ka ye nin dɔ cɛ la o la ka ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an sɔrɔ ɲumanw cɛ la o la duwawu ka ɲini Alahu Taala fɛ an ka ko nin ko ko bɛna bɔ a kɔfɛ Alahu Taala de b'a dɔn an bɛ ka fɛn fɛn ɲini a la hɛrɛ la ala k'o d'an ma fɛn fɛn min bɛ yen n'an t'o dɔn hɛrɛ ko b'a kɔfɛ ala k'o d'an ma an bɛ ka siran fɛn fɛn min ye a kɔnɔ a kɔfɛ tɔɔrɔ la ala k'an kisi a ma fɛn fɛn min bɛ yen k'an t'o dɔn tɔɔrɔ yɛrɛ ala de b'o dɔn ala k'an kisi a ma ka ɲini Alahu Taala fɛ duwawuba kelen ne ni aw ala kana an si faga fewu f'a ka sɔrɔ ala jɛnnen don ne ni aw bɛɛ ma k'an bɛ don arijana firidawusi kɔnɔ wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, donc o kɔfɛ ale ka intervention kɔfɛ an bɛ foli kɛ semasi cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba ye o kɔfɛ an b'an ka maa ɲɛmaw fo maa ɲɛma minnu an b'a fɔ olu ma ko président minnu bɔra Bamakɔ yan commune wɛrɛw la ani minnu bɔra an ka dugu kɔfɛla fɛ o bɛɛ bɔlen kɔfɛ an bɛ Zumana Ture fo kosɛbɛ semasi communauté président vraiment a ka nin organisation in ɲɛcogo la nin de kun ye bi sigi nin de kun ye bi laseli ka se aw ma aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma merci beaucoup.